OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Kasangani 8 marsi, ani faranyoonga jekulu mimbe nuba fama ko albarka otago sabanay. Nso chama bora brusi kono kana faba kono ni dogo kuin kono nana wala sa ube seku yere de mechuko yamna. Amna wala lu soro langa ndogo mkibar kono. Kuna foni dilao, activistu ani bloggeru, noluga bara famba be benino borolo sanfelama. Olu tie danfara doni ta kosebe. Amna wala lu soro langa ndogo mkibar kono. Alsa kasangani muso ka do nyana mayale no 8 marsi ani joro mbula jago kono an willa ka se jigoron para sugu ferekela doma abna wala lu soro la ando ko kibaru kono. Actuel media jabrani flebara obisim la ko do ko kibaru keneka ina fo anya fo bakuru wala tukum deme baka jakulu mimbe na be fama ONG Albarka na nyemaye daraja aidarai ale muso keme duru faranyonga CCB kono alamisa temene no bena marsi kalo klitama wala saka kalankukun ani ku demeni minewye jawota fanfe o keneka anga ministry doc me keneka ani endika la sigidiu Mamadou Bilal Koulibaly na nyana folgani. Muso dɛmɛbaga tɔnba min be n'u b'a fɔ a ma ko Albarka, ale y'a ka kan d'entrepreneuriat féminin k'o tago sabanan sigi CICB la. O de hokumu kɔnɔna na, wele bilala muso 500 ma ka bɔ bulusi kɔnɔnaw na ani muso lujurabaatɔw walasa k'u dɛmɛ kɛnyɛrɛye ta sira kan. Dɛmɛbagatɔ in ɲɛmaaba n'o ye Daraja Aidara ye, ale y'a yira k'a fɔ ko ni faraɲɔgɔnkan in bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa wɛrɛw bila ka dɛmɛ d'u ma. Décidé de faire cette 3e édition spéciale femmes rurales parce que ces femmes rurales dans leur localité anya kanu kanga zina takani muso chesirulu sabula ubeka sega bara ku yere ye ni se fitini mbubulu o de la anya kanu kani muso jekulu nu fara ɲɔgɔn kan ni kayin kɔnɔna la anya ye k'a fɔ ko n'an sela k'o kɛ an bɛna dɛmɛbaga caman sɔrɔ an yɛrɛ la i n'a fɔ anam y'a kɛ cogoya min na kani muso 500 ninnu bɛ tɔgɔ sɛbɛ Ramed la ni yɔrɔ la an bɛ weleweleda kan bila an dɛmɛbagaw ma an b'a f'u ye k'a fɔ ko muso cɛsirilenw bɛ togodaw la wa u ni dɛmɛ ka kan a ka kan musow kɛrɛnkɛrɛnnena togodala musow ɲinga don malikura baaraw la. Donc c'est pourquoi nous avons décidé de faire cette 3e édition spéciale femmes rurales. Muso minnu kun bɛ kɛnɛ kan u ye Albarka fo ani ka laɲiniw kɛ laɲini minnu b'u fɛ sisan nɔ. A taara ni denmisɛnninw ka école kɛ minɛnw ye denmisɛnninw ye école kayew sɔrɔ ka sakiw sɔrɔ o kɔfɛ a taara école npanw di denmisɛnninw ma denmisɛnninw ye npa sɔrɔ a tilara tuguni min a taara ji sanuman di dugu ma dugu ye ji sanuman sɔrɔ a tilara ka kilasi layidu ta Gɔmala ye ka tila ka mansi layidu ta ye wa an y'a dɔn fɛnɛ k'a bɛɛ bɛ bɔ a sira fɛ parce que a ma layidu ta layidu min ma dafa an mana an bɛ Albarka fo mais halisa an mago bɛ dɛmɛ wɛrɛw la parce que an bɛ burusi de kɔnɔ o nakɔ baara fɛnɛ i bɛ yirimisɛnnin minnu tigɛ ka nakɔ sinsan o baganw fɛnɛ ti o to yen fo ne yɛrɛ kɔni parala sinsan yiri ka sa n'o tɛ tɛ se ka taa soliw. Ministri min ka ca ɲɛsinen don jamana jɔli ma n'ale ye Ibrahim Ikasa Mayiga ye ani musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw bɛɛ ɲɛmaaba olu kun bɛ kɛnɛ kan wa u y'a yira k'a fɔ ko musow jɔyɔrɔba bi jamana jɔ la. Jango nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ o ɲɛnɛmaya la. De l'école aux activités génératrices de revenus. Kalan baramsennu mi ke sababu ka sɔrɔ lase adamaden ma kɛnɛya ko kumaw dɛmɛ don musolakaw ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ani minnu lajarabila ni nujura ye an jigi sigina jamana ɲɛmɔgɔw ka waleya la o y'a yira k'a fɔ ko ani nafa caman bɛ yen ka na don nataw la ne hakili la an mako b'o de la bi an bɛ musolakaw fo ani ka bonyamasigi kow ye n'u sɔnna ka sɔn u yɛrɛ ka ɲɛnamaya tagabolo ma ka dɛmɛ don u denw ma ka dɛmɛ don u ka gaw ma ani ka dɛmɛ don jamana yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la singulièrement de tout le Mali. Donc nous pouvons que les encourager
et dans ce sens et leur exprimer toute notre admiration. Parce que utara togodala muso de taru fe munu bena do kana munu bena kalan soro munu bena barake minan soro munu bena mali tabulo munu bena o fana kalan soro ni o kalan soro ba don ko mali be sira mun kan bi an be malikura ɲini de la malikura ɲini ni na malidenw ka kan ka fali malidenw ka kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw ka kan ka baara kɛ u ka jamana ye fɛn mun ye toujours malikura ko ye donc musow an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigidaw la an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ du kɔnɔnaw la. En jamana ka lasigiden min bi Mali la n'o ye Anjani Kumari ye ale fɛnɛ kun be yen. Faraɲɔgɔnkan in bannen kɔfɛ donbolominanw olu bɛna di muso ninnu ma walasa k'u dɛmɛ baara minnu bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira ye u yɛrɛ ma walima k'u dɛmɛ u ka sɔrɔ sira fɛ k'a sɔrɔ u mako ma jɔ mɔgɔ la. Kunnafonidilaw blogueurs n'olu ka baara bɛnnen don hakilina di ma bɔlɔlɔ sanfɛ ani activistes n'olu ka baara bɛnnen don ka fɛn dɔw dɛmɛ walima ka fɛn dɔw lakari ni saba ka baara dɔɔni tɛ kosɛbɛ nka walasa ka faamuyali sɔrɔ o la maa min wulila ka se u ma k'u ɲininka o ye Aminata Igre Kulibali an ka jɛgɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. Bibi na Mali kunnafonidi ye baara ye min ɲagaminen don fo dɔw bɛ ka kunnafonidilaw ani bɔlɔlɔ sanfɛla kumakɛlaw ɲagami. Kunnafonidi ti baara kura ye Mali kɔnɔ nka ni wagati laban in na an bɛ k'a ye k'a fɔ ko kumakɛlaw cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛ. Abdoulaye Gindo y'a yirana k'a fɔ ko dafara bɛ kunnafonidi ani bɔlɔlɔ sanfɛla kumakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Danfara b'o ni ɲɔgɔn cɛ. Journaliste ye kunnafonidila de ye et n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ sariya de bɛ yen min b'a jira k'a fɔ mɔgɔ min ye kunnafonidila ye o ye mɔgɔ ye min ye sanfɛ kalan kɛ san 4 baki kɔfɛ walima a ye journalisme école kalan ka diplôme b'a bolo o dɔrɔn t'a bɔ dɛ a ka yira fana k'a fɔ a ye san 3 kɛ kunnafonidiso dɔ la baara la o kunnafonidiso y'a yira k'a fɔ ko ani y'a san 3 a bɛ baara la an fɛ yen ani o kunnafonidiso fana dɔnnen don jamana faamaw fɛ dɔw de b'a yira ko ye journaliste ye mais blogueur ye mɔgɔ ye min bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka kɛ diplôme t'a bolo a bɛ se ka kɛ a ma école de journalisme kɛ wa a tɛ journaliste kunnafoni di so dɔ la. Subahana mansinw carili kɛla sababu ye ka activistes caya. Abdoulaye Gindo ka fɔ la nin baara in bɛ se ka bila diyaɲɛ minɛn kɔnɔ. Activiste ye mɔgɔ ye min bɛ kɛlɛ kɛ walasa ka kojugu kɛlɛ a ka sigida la ka na ni hakilina ɲuman ye. Siga t'a la Mali kunnafonidi bolow cayalen don k'a sabu kɛ bɔlɔlɔw carili ye. Fɔlɔfɔlɔ la jamanadenw de tun bɛ kunnafoniya nka bi na olu bɛɛ bɛ k'u sen don Bibi na bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye. I mana taa kɛnɛ caman na i bɛ taa maaw sɔrɔ yen minnu bɛ kunnafonidi finiw don k'a sɔrɔ u n'a cɛ ka jan. Wa u caman de bɛ yen minnu bɛ taa maaw dɔgɔya bɔlɔlɔw sanfɛ ka tila k'u yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye. A ka gɛlɛn kosɛbɛ bi ka danfara don kunnafonidi siraw la sabula bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye. Cɛmɔgɔ Konate n'ale ye kunnafonidila ye ale y'a yirana k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa ka kunnafonidi baara don bɔ a la Mali kɔnɔ. An b'a fɔ jamana marabagaw ɲɛna ani kunnafonidi so ɲɛma u ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa kunnafonidilaw ani maa tɔw ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ani k'u ka baara lajɛya. Ji feereli mana kɔnɔ o bɛ caya kosɛbɛ funteni wagati an bɛ ji feerelaw ye kalansodaw la gitɔrɔndaw la walima sugu kɔnɔnaw la funteni ye wagati min na maa caman b'i dahirimɛ sɔrɔ ji feere la walasa ka faamuyali sɔrɔ o la an ka jɛ ka Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni funteni bɔ in na ji nafa ka bon an ka adamadenya kɔnɔ o de y'a to Bamako n'a lamini falen don jisuma feerelaw la ni wari ɲini sɔrɔda in ye sanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ jango ni wagati in na Madame Kulibali ale y'i kunsi ni baara in ma n'o ye ka ji kɛ mana kɔnɔ k'a feere bɛɛ ɲɛfɔli k'an ye a ka baara kɛcogo la tile kɔnɔ. Wagati in na jisasi dɔɔni bɛ san tile kɔnɔ an bɛ se an dɔgɔyalen den 400 o y'a ye komi feerekɛla t'anw bolo a kama. Den 300 den 400 o y'an kɔni dɔgɔyalen butigitigiw y'an ka kelen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ye n'o bɔra ni kɔɲɔ bɛ dɔw bolo u bɛ n'a f'i ye ni denwulu b'u bolo o fana bɛ n'a f'i ye mais butigitigiw kɔni ta ye o don o don ye ji prix ye 50 de ye mais wagati in na ji feerelaw kun kɛlen don ka ji prix tiɲɛ ka na se fo 40 na 40 fana na an yɛrɛ bɛ ka baara kɛ an tɛ ka bɔba sɔrɔ a la u bɛ ka kuma dɔw k'o kan sisan pour que u ka se ka segin an nɔ la parce que mana nin ka gɛlɛn an ka ji dépense ka ca kosɛbɛ.
a fɔ tɛ komi bi de nana de a ka gɛlɛn wa mais baara bɛɛ n'a kɛminɛ de fana don urulu amalasi kun yɛlɛnnen don tile fila in na kunun fana wala tugun bɛna 30 fara urulu kilo fana kan prix ko gɛlɛya bɛ anw kan ji 50 n'an y'a feere o la an bɛ bɔ mais ji n'a jiginna ka na 40 na a baara ma nɔgɔn na anw ma yɛrɛ de a bɛ robinet ji de don a bɛ filtre sachet feerela ninnu kɛrɛfɛ maa caman de bɛ minnu donna jisuma feere la walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ kuma dɔw la sugu ka di kuma dɔw la sugu man di sugu jara ne bɛ ka 400 de feere a kɔni tɔnɔ ka ca dɔɔnin an ka taa 50 k'a feere 50 ne yɛrɛ de b'a feere ni yɛrɛ ni sugu jara ne bɛ ka turu 3 kɛ yanni so cɛ ni funteni bɔba in na ji laɲininen don kosɛbɛ jango minnu bɛ tilekɔrɔ baara la ji yɛrɛ ɲɛnama jɔsen de ye o n'i ye ji min dɔrɔn i bɛ lafiya de ne bɛ se ka ji min 5 litres en tant que i bɛ baara kɛ chaque i bɛ baara kɛ i bɛ ji consommer de o diyagoya ye o ye funteni yɛrɛ ye ji nafa tɛ se ka fɔ ka ban ji ni fiɲɛ bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan u jɔyɔrɔ ka bon an ka adamadenya kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Jara bɛ ɲɛfɔli k'an ye o la n'i ma jiba min i b'a kɔlɔsi an b'a fɔ min ma ko dɛsɛ ɲaga farikolo ɲaga ni jiba t'i farikolo a b'a to farikolo ɲaga bɛ to farikolo kɔnɔ bon n'a dun tora farikolo kɔnɔ ka se hakɛ dɔ la a bɛ na ni bana wɛrɛ ye adamaden ka farikolo la donc o de la an b'a fɔ mɔgɔw ma i ka ji caman min parce que ni fana ye ji caman min sisan o bɛ kɛ sababu ye n'i y'a jateminɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ nin a kɛra kuma ye o a mana kɛ fɛn o fɛn i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lielen de don ji la i fari la ni ji t'i fari la a ka gɛlɛn k'i ka se ka baara kɛ adamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a jateminɛ ji jɔyɔrɔba de b'a la ça veut dire que ji nafa tɛ se ka fɔ ka ban donc c'est pour vous dire que ji nafa tɛ se ka fɔ ka ban nafaba de bɛ ji la donc adamaden n'i y'a ye ko diɲɛlatigɛ ko adamaden bɛ dugukolo sanfɛ c'est que ji de bɛ dugukolo sanfɛ ni ji tɛ dugukolo sanfɛ adamadenya tɛ yen o ye saya ye ji tɛ se ka bɔ ɲɛnamaya kɔnɔ sabula an ka diɲɛlatigɛ gulonnen don a la a jɔyɔrɔ bɛ an ka kokɛtaw bɛɛ la tile kɔnɔ fa b'a lamini bɛɛ maa caman de ye ɲɛsin nin baara in sabula a nafa ka bon nin wagati in na wa a bɛ maa caman de mako ɲa tarata don mars kalo tile 8 ka sanga ni musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ maa y'o ɲɛnamaya nka mali ma t'o kɔ sabula ɲinata bilala minɛ min kɔnɔ o de ye musow jɔyɔrɔ mali jɔli la ka sanga ni o ye Fatumata Darame wulila ka se muso baarakɛla dɔ ma n'ale bɛ feere kɛ Jikɔrɔni para sugu la walasa a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye a ka baara kɛcogo kan ani a b'a kɛ cogoya min na an ka jɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. Awa Jara ye muso cɛsirilen ye a ka baara bɛnnen don gan feere ma cɛlasigimuso don den 7 b'a bolo nin y'a san 22 ye Awa Jara bɛ nin jago in kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ su fara tile kan a b'a cɛsiri walasa ka denw ka musakaw sabati. Ne bɛ bɔ sɔgɔma depuis 7 heures ne bɛ bɔ sɔgɔma ni bɔra 7 heures n bɛ don fɔ su ne bɛ n ka baara bɛɛ kɛ n bɛ n ka baara kɛ n bɛ n ka cɛlasigi la n bɛ n ka baara kɛ n bɛ na feere la n bɛ taa n ka tobili kɛ n bɛ tila ka segin ka na bon ni nana fɔ su n bɛ sugu kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni bolo 8 mars kɔni ko m'o tɔgɔ dalen don a la mais ne kɔni bolo muso kan ka hakɛ sɔrɔ kuma bɛɛ ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni an kan ka hakɛ sɔrɔ kuma bɛɛ muso ni lafiya yɛrɛ de ka kan ani lafiya yɛrɛ de ka kan mais sisan tiɲɛna maliyɛn muso sɛgɛnnen don kojugu. Awa Jara dɔnbagaw b'a tanu ka d'a ka timinandiya n'a ka cɛsiri kan. Bon tiɲɛna tante Awa cɛsirilen don sɔgɔmada fɛ ne bɛ Lafiyabugu de ne bɛ na 6 heures kɔnɔna ka se 7 heures ma mais i mana na heure i bɛ Awa sɔrɔ sugu kɔnɔ yan anw bɛ feere kɛ ne bɛ taa midi kuma dɔw 13 heures mais ninnu bɛ bɔ yan fo 18 heures ka se 20 heures ninnu ma a cɛsirilen don yɛrɛ de muso cɛsirilen don a nisɔn ka di et puis ni client na fɛnɛ a b'u accueillir ka ɲɛ. Ne ye kansinamuso de Awa ye muso cɛsirilen ye ka d'a kan ne don san 13 de filɛ nin ye kabini ne ma don Awa bɛ gan feere la sugu la a bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ 6 heures a bɛ don an kan fo fitiri mana jigin su fara tile kan a ye yɔrɔ ye sugu kɔnɔna ye muso cɛsirilen don a ka fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ ye a b'a débrouiller très bien ne n'a cɛ la foyi tɛ ne n'a cɛ yɛlɛ ni kulonkɛ dɔrɔn wa an mago mana jɔ fɛn o fɛn na ne y'a f'a ɲɛna fo n'a se t'a ye sinon a bɛ an dɛmɛ. Ne kɔrɔmuso de don kabini ne ma furu ne bɛ muso in dɔn ne yɛrɛ tun bɛ taa gan san a kun sugu la fo ka na ne n'a kɛ kansinamuso ma ye muso cɛsirilenba de don kabini sɔgɔmada fɛ 6 heures n'a bɔra fo 19 heures n'a bɛ na a bɛ gan de feere sugu la an n'an taara ko wari t'an kun a bɛ wari d'an ma an ka denmisɛnninw ka ko an b'a bɛɛ fɛ hali denwolo ni kungo ninnu
ale de b'a ɲɛma ale de b'a bɛɛ labɛn. A bɛ welewele kan kɛ ka ɲɛsin diɲɛ musow bɛɛ ma nisɔndiya kɔnɔna na. Ne kɔni bɛ welewele ma ka da min k'u ye u ka bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ dɔ ka de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la bɛɛ ka dɔ kɛ an fila anw ma kalan mais an mako ma sa bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ o de ka ɲi. N cɛsiri ne b'a fɔ n halisa n k'u ka dɔ fara cɛsiri kan cɛsiri kɔni nafaba de b'a la i b'a nafa. Awa Jara ka laɲini dɔ ye cɛsiri ye ka balo ni a halala ye o de y'a to a tɛ jɔ a ka sɔrɔtaw la baara n'a gɛlɛya ta o ta Awa jijalen don kosɛbɛ walasa a kana siri mɔgɔ la i n'a fɔ a bɛ cogo min na bi. Sisan Mali kunnafoni ani diɲɛ kunnafoni aw n'o sɔrɔ teliyala Mamadu Bilali Kulibali fɛ. 8 marsi ni diɲɛ kɔnɔ n'ale don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin musolakaw ma o la ɲɛnamayala ɲina an ka jamana kuntigiw fɛ boulevard de l'indépendance kan o kɛnɛ in ɲɛmaya kun talen don k'a di premier ministre Choguel Kokala Mayiga ma muso caman cɛla min sen fɛ a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka golomasiri tabagaw ma o kɛnɛ k'a y'a yira k'a fɔ ko musow jɔyɔrɔba bɛ an ka sigidaw jɔli la fɔɔ ka taa se jamana ma ɲinata kun bilalen don minan min kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ o de ye musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana jɔli la. Minisirisow ka kabinew ka ɲɔgɔn ye n'o kuntigiya kun bi an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga bolo alamisa tɛmɛnen o kɔfɛ Mali jamana kuntigiw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa Comatex mɔgɔw ka se ka baara daminɛ joona nin jara o mɔgɔw ye kosɛbɛ sabu ka d'a kan a bɛ ɲini kana san 2 bɔ baara tɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na gouvernement y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko walasa k'o sigi sen kan ko jurukɔrɔ dɔw bɛ yen k'ale bɛ n'olu sara san kelen mɔgɔw bɔlen k'a fɔ ko Ousmane Sonko k'ale ka bila n'ale ye Senegali fanga sina dɔ ye sariya tigilamɔgɔw kun y'a minɛ sabu ka d'a kan maa dɔ kun sɔrɔla k'a fɔ k'a bin n'ale kan o de la san kelen o kɔfɛ jumadon mars kalo tile 11 a ye jamana kunnafonidilaw wele min sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin ko ninnu si tɛ tiɲɛ ye ko wa ale nɔ foyi t'a la a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko politiki nɔ bɛ nin ko in na hakilina jigila maa 13 de kun bɔnɛn'u nin na maa minnu bɔra. Eni jamana filila ka misili fili ka taa Pakistan jamana kɔnɔ jumadon février kalo tile 11 tɛmɛnen Eni gouvernement bɔra k'a yira k'a fɔ ko nin ye ko ye min ye nimisakoba ye nka mugu in cira yɔrɔ min na maa si ma bɔnɛ a nin na yen nɔ Pakistan jamana bɔra k'a yira k'a fɔ k'u ma jɛnɛ nin ko ninnu ye ko wa fɛnɛ ko mugu jugu ninnu sera so dɔw ma nin jamana ninnu fila cɛ man di kɔrɔlen nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'u cɛ tɔ gɛlɛya halisa. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la min labɛnna Actuel Media ɲɛmaya so fɛ k'u lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛɛ diɲɛ waati bɛɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.